Abano. Nita. What Tati? Anita there. Nita. Anita. Yes, Raj. Come on, Auntie. Auntie Nita. Anita there. Nita I got Bora. Captain Sonia Black. Aeroport la Kobita Andy. Mafia Grabarai. Nesonia Tale. Raji Tela Walachi. Nyonye panguru konosa avion era konosa. Aisha ka krefa kui. Any drink, please? Boisson. Yes, Coke, please. Ko kele manye. What about you? Chef sir? Edu. A Coke for me. Ko na elefa na kele mo. Kuma kai. तुम Edwa. Hello. तुम यहाँ पे Me ebe na no betu na libi. Me ni fa na mu yeda ngoro shi. Well, you see, Ebe ko ko mi nyela kembe siranye fe la na sera bi bulbul la ne mo kana budinye endi. Nyen ngoro shi kala nye fe wala la be. Anu azro ne me mausra ni dashi ngena. कम लगता है तो For me don't blame na. Stop all Ako ni this betu ni nonsense, sikunde sa. और निकालो ये Ni सब sikunde. ओके Ako nya famia. अगर आपको बुरा लगता है तो Nikundala. बता देता हूँ वैसे Basita. मैं तो सिर्फ आपको Ako फंसाने ni की kadni कोशिश कर रहा kata था inofe. राज Raj. मुझे मजाक बिल्कुल Kone be पसंद fe नहीं ni nafate ni shila. लीव मी Ni kon ni yere bise ka kene madegu ni toro ere. Ado ba ngere fe. Ni jeni abika ni ko flesa de. Alena mumso na mo ke binyo fe. सोनिया मैं जानता हूँ कि Kone तुम a famia I toro ledo I degu nedo I aminedo. तुम पर क्या बीती Ga me होगी fe इसका ga तो fendo don. शायद मैं Ga अंदाजा fo भी नहीं masa लगा ibi सकता nyana mala. Ni ai masai लेकिन तुम yitu एक बात भूल रही हो सोनिया ikanga nyana mayo dike. तुम भूल रही हो कि Kana जिंदगी nyine. अब भी तुम्हारे Ga साथ fo है nyana maya bade binye. तुम जिंदा हो सोनिया Ikanga nyana maya ke. और उसकी Ikanga कोई ना कोई fe वजह ke. कोई कारण Dala कोई मकसद usigali जरूर है ureti yere lafiya. जो एक ना एक दिन तुम्हारे इन होठों पर Ga ni मुस्कुराहट famu वापस ले ko आएगा ni gani man famu. बस उसी Man मकसद को famu ya. ढूंढने में मैं Ba sura kan तुम्हारा ta. साथ देना चाहता Debi to ikika nyana maya ke uchukala. हूँ आगे तुम्हारी मर्जी Aga ere kambe. Ne ka ngoro shibine. Ka kala ke adwala abana. Ka ngoro shiga mumsula. No ni ona kulisa de. Okay. Kon le bani. Ko ngoro shi ni mzenga tukutolo. Jama la wi. Kana kulele ne ba. Abe baji. Ne uru tika barai. Abkedi. Nana mana ko te. Aiwa an sera fasola no e barati no e endi. Sonia ani araju bora. देखो राज मैं तुमसे कुछ कहना Awo ko ne चाहती fe ka fe no fe kai ko na foifo. तुम्हारा जवाब मुझे मिल Ne bi ga jabi be solo ne ko bela jene famuya. Ne bi to ikata. मेरा Ne किसी na और hotel दिन lota बताता meshia. कल की Shini dro mesigi ne bita. एनीवेज Ga iko ni ntege mine anga giteri esa. Ima so tege mine ne man tege mine anga giteri. टेक केयर Ajarani. टैक्सी Au ye taxi wala mita. Abikeji. सोनिया Ko Sonia. Eku ye foto munu nema. तस्वीरें हैं जो मैंने No roji foto intara ira faula ni fauna na fatala ble. Abse ka kibulu souvenir bai. Amara yere. हाँ यादें मेरी हैं Anato ki deme ikamiru ni ka fauna hauru tikola. यादें मैं ले जा रहा हूँ Nebita. टैक्सी Alaje taxi wala do do aboni kisai. ड्राइवर गाड़ी रोको Eko taxi jo. Sundedu. Agara sunena ko ni oroji de gui. Ko ngoni ko do ni abana. Raje ta to table gui. Ko polisu do jamaa yake do na polisu do. Ni nyugu ba wulile. What? Inspector Ko kadam. एक कदम Ko kadam. एक कदम साला Ka kala bare. Ko roji ira.
Urotira. क्या उसकी Ashua. Shujume. नहीं उसकी चलती Anyana majole. Wala bi yambulu कर koi. रहा है तू Ani so na bi yambulu ko bisa kituguri. मैं जानता हूँ Ne ado ibole fo. Ne minente wa julite. Nya yedi. Wone te sanye ra nyina makoi. रोहित और सोनिया Nye ani Sonia de nyu afa. उनके Aroporla. टेलीफोन लाइंस Yana kanse kungoma makoba. हेलो Asakisala. डैडी Ego papa. सोनिया तुम Kagera chuguri. तुमने फ्लाइट Ima ngole mate kume. Ego na ninterga na na aroporla. Uya bone. Ne sera sasa. Ya bu arrange ko ya डैडी bu. वी नीड योर हेल्प डैडी Ya bu. तुम हो कहाँ Kabe mi. Koni yore kambe aropor ko fe kabeli telefoni mbe. Awambe kana boy injo leto yi. Me ma blaga ni no fe. Kabeli nte haya joy. Agara. Sonia re agara baraisa. मैं बांध Akuku nangi deme. Huh? Kena barai. Kena kungoi. अजीब शहर है तुम्हारा Ah. Kasi. कोई किसी को भी शूट कर सकता Kone है man kone ne ma famya. अभी इंडिया में लैंड नहीं किया था मैंने Kasi ka mbonte. और ये थोड़ा यहाँ का यहाँ होता Ah, निगरा कोई. तो फिर टेक ऑफ Ne talo muna yen ke. सीधे ऊपर Ujo me yoro mina de. Ima abana. Polisi nu nana. Kabini yere krefe. PCO. Wo fufura. Sonia na siga babala nane. यहाँ तो कोई भी Eko motia. तुमने ठीक से सुना तो था Kimai. तुम्हारे कहने पर मैंने उसका फोन टैप Ko de fora ni. उसने इसी टेलीफोन बूथ का एड्रेस बताया था Ni na adresse dira de PCO. Ko galonte juli fle. कदम Kalam chedu de. वो यही Min fori yoro kai. Umanja. ये सब Kuni misika क्या kichu हो di रहा है? araji. Imaku de. Imaku de. मेरी तो समझ में कौन कुछ सी नहीं अफवाह आ रहा है है? कुछ लोग तुम्हें मारने की Ani कोशिश afon कर रहे fade. हैं मेरे घर के Nunum टेलीफोन singa nunum sika nate. मुझे भी एग्जैक्टली Ko कुछ समझ do में नहीं dugule आया। menu koina. ये लोग हैं कौन Leta nunu e joni. और मुझे क्यों मारा Muno जा bai रहा है? dinga nefaka. मैं पहली बार इंडिया आया Ne shie follow e kana fasola. Utendo umadele kanye. Kanyete ka mboni. मैं ना तो यहाँ पर Anu किसी ko को ka जानता nganye हूँ ni. और ना कोई मुझे पहचानता है Utendo ne बगैर tudo. जाने बगैर Ako पहचाने oyoro de ke कोई dabali क्यों ba. Mi किसी magane पे dabali ba चलाएगा? bodwa. Ne ya fon baba de o. Araja ere nyedai. Anyeda. Atuna ke oronti ko ye. He galo mana me tugo ja chie ku babo ne chie do na to de. वो इस चेहरे Ko को ko पहचानते हैं nyeda de Sonia. क्या मतलब है Ke तुम्हारा framfo. E framfo. जिस तरह तुम धोखा Ni खा e ma रही fuko ne nyeda ni oroti mbole ndo. वैसे ये लोग भी तो Wa धोखा oroti खा ko ndo de. Ba oroti mu ya so la sala tugo di. Oroti mu ya so. वो मुझे मारने की कोशिश Muno नहीं bai कर dinga रहे nefaka. हैं। रोहित को मारने की वाह। कोशिश कर रहे हैं क्या Wa unyana ne oroti de koi. वो किसी मामले में इन्वॉल्व था Asal ya iko oroti वो sala तो accident सीधा ra. साधा सा लड़का था Accident ga binajila. उसकी मौत कैसे हुई थी एक्सीडेंट Accident de wo. हो Qu'est-ce सकता है qu'il कि y a वो dans एक्सीडेंट Gonzalo? पे ना मरा Andunu won meka ne ga oroti de. मार दिया क्या हो Ami mbefe akara mariage yo akara fen o fen ne mago be papier de la ne be fe ka kodo de ke yoro kelempe e kana ere makono kati ibe siber sono ni yo ye kaba ai bi femi no fe ko bana directeur folika laban bi bole bisogodi. Ok, papa, मैं aware of मैं alla me ba bella jelenfo inichi Awa merci beaucoup aniso jara famali soro la an wasala aniso jara en so mo chama soro ne tɔgɔ Aïssata Sidibe ne ye cyber sunu baarakɛla dɔ ye ne bɛ foli belebeleba lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu y'a yɛrɛ déplacer ka se yan an bɛ foli k'aw ye ala k'an to ni ɲɔgɔn ye ni anye famali chama soro anale cyber sono na an famali soro ani barakelaw ye ɲɔgɔn ye minnu yɛrɛ bɛ ka ordinateur yɛrɛ kalan an y'olu caman ye ayiwa min yɛrɛ bilan bɛ a ko yɛrɛ caman na walasa k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ a ka sɛbɛnfura ko ni fɛnw an n'ale yɛrɛ kumana n'o ye jara ye a y'a bɛɛ lajɛlen walaga dantɛ min na mais n'i y'a mɛn k'a fɔ ordinateur dɔ b'i sigi f'i ka kalan fo k'a sɔrɔ école maître de b'i la dɛ o kama an sera misiw la kumaba ma monsieur belebeleba ayiwa ne ko cyber yɛrɛ ni ordinateur a bɛ kalan cogo di a ko bɛ cogo di dɔ fɔ ye kamalen tɔgɔ ni jamu kɔfɛ ne tɔgɔ ye Alexis Jara ye bɛɛ yan ne ye cyber sono cɛden dɔ ye n ka baara bɛnnen bɛ cours dili ma informatique
Word, Excel, PowerPoint, Internet, ana ɲɔgɔnna caman ne ka baara bɛnnen bɛ o dili ma cybersono kɔnɔna na. Maa o maa o de bɛ yen n'i bɛ fɛ ka informatique kalan i bɛ fɛ ka informatique dɔn n'i sera cybersono na i seri se yɔrɔ la. Ayiwa hali bi an wasalen don ka sababuya kɛ an bɛ cybersono de la u ka baara ka ca u bɛ baara caman kɛ. Awa bon yan ye u ka transfert yɔrɔ ye ni o bɛ silimanw ni fɛn caman kɛ mɔgɔw kun i mago bɛ siliman qualité o qualité la ni ser'u ma a ka ca la kuma tɛ ni enu kɛ ka silimanw ye n'o ka di ye kana fila kɛ dɛ e kana cyber labani i bɛ bawubali sɔrɔ yan i bɛ ayiwa ne hakili la i bɛ sɔn ka hali pro yɛrɛ sɔrɔ n yɛrɛ ɲɛ bɛ bela la ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yan mais o ko o ɲɛmɔgɔya bɛ maa min bolo an b'a fɔ dan tɛ foli min na ani hakilina ɲuman min b'a la ani cɛsiri min b'a la n'u bɛ baara kɛ cogo min na an mago bɛ dakuruɲɛ damadɔ la a ka se k'o fana fɔ an ye ne ba ayiwa kuma b'i bolo tɔgɔ ani jamu ani hakilina ɲuman. An sɔgɔma tɔnɔ papa i sera an fɛ yan cyberso la diyara n ye a bonyana ma ne tɔgɔ Antoinette Tarawele ne ye cyber baarakɛla ye ne bɛ film envoyer tile kan enu film bamanankan m'o envoyer an bɛ cɛturu envoyer cɛtiri maliyɛnw cɛtiri guinéens ani cɛtiri nigériens i b'a fɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ jaw la cogo min caman yɛrɛ bɛna ko tɔnɔ papa ko ka traduire ka di olu ye donc an b'o camanba de envoyer yan nɔ i sera an fɛ a diyara n ye an bɛ sɔn fɛnɛ kɛ tile kan ɲa. Ayiwa o kama ne ba n bɛna min f'i ye ne yɛrɛ ye siliman minnu dilan ala n'a ka ca n bɛna bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'o bɛɛ bila i fɛ yan maa maa de bɛ k'i mago bɛ papa ka siliman bɛɛ la kabini a daminɛ fo ka taa se bi ma e ka se cybersono na n'i sera yen ni ni ɛnumuso salama ye ɲɔgɔn ye a ka ca e ni papa ka silimanw bɛ ɲɔgɔn ye. Ayiwa hali bi an bɛ cybersono na i m'a ye fo n ye tɔgɔ kura dɔ fara n tɔgɔ kan ni ko ɛnu papa i b'a fɔ ko cybersono. Ayiwa o ɲɛ a ka cybersono n y'o fara ɛnu kɛ kan parce que nisɔndiyara n wasara ayiwa e ka baara yɛrɛ bɛnnen don fɛn min ma sabula ne kɔni ɲɛ b'a la n ɲɛ bɛ dulokiw la dessinw b'u la bawubali yɛrɛ bɛ dɔ la ayiwa ɲɛ b'i yɛrɛ la vraiment n dabali banna ne kɔni nin ye jumɛn ye k'o fara porte-clés ninnu kan donc a yɛrɛ de bɛ dessin ninnu bɛɛ lajɛlen k'u la wa donc a bɛ kɛ cogo di nin fɛn yɛrɛ tɔgɔ ye min ye n bɛ fɛ i k'o bɛɛ lajɛlen walawala n filɛbaaw bɛɛ lajɛlen ok. Ayiwa o tɛ baasi ye papa Kamara yan ye cybersi espace sono ye i bisimila cybersono kɔnɔna na ne tɔgɔ Yusuf Dumiya ne ye cybersono cakɛla ye donc ne ka baara o bɛnlen de don serigraphie ma i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogoya min na i ɲɛ bɛ t-shirtiw la cogoya min na o ye ne ka baara ye ka t-shirt ta ka mɔgɔ photo dilan k'o kɛ t-shirt kan k'i tɔgɔ sɛbɛn a kɔ kan i n'a fɔ a sɛbɛnlen don cogo min na papa Kamara wa o t'a balen an bɛ porte clés fɛnɛ dilan i ja bɛ k'a ka papa Kamara i n'a fɔ i bɔra k'a ye cogoya min na i n'a fɔ i yɛrɛ ta b'i bolo cogoya min na a ma ba fɛnɛ bɔliniw olu bɛɛ b'a la ɛnu kɛ i m'a ye wa nin ka juguna tɔ bɛɛ ye koyi n'i ko ka na ni jikalaman ye sisan an ka jikalaman kɛ nin na dɔrɔn photo bɛ na o y'a su a ma yɔrɔ ye ni jikalaman kɛra nin na sisan dɔrɔn photo bɛ na papa. Wala o bɛ sɔrɔ cybersono la anw ka ca bɛɛlen de don o ma ka clients bɛrɛ bɛrɛ nimisi wasa ani karama kɔnɔna na cogoya min na. Ayiwa ne faw ne baw ne ko an bɛ mun kɔnɔ n'an t'an senfa joona ka na cybersono n'i sera cybersono na i b'i sago sɔrɔ e bɛ fɛ k'i ka photo kɛ i ka bɔlini kan e bɛ fɛ ka porte-clés de dilan hakilina jumɛn b'e la e bɛ fɛ fɛn min ye t-shirts caman ye k'i kelen k'a bɛɛ lajɛlen la ka na taa yɔrɔ wɛrɛ dɛ cybersono n'i sera ka ban a y'i ka ko k'i ta ye. bon a dun kɔni bɛ ka ne kɛ wurudi de dɛ. मार दिया क्या हो ये तुम कैसी बातें कर रहे हो? मुझे वुरुदी फगा मैं यकीन के साथ तो नहीं कह सकता को ने रबे का न्यरा इनुgo de la पर हालात कुछ यही इशारा कर रहे हैं mun ngoli mbe ko bado no fe वरना किसी ye ka ne jate min siga ku ye min de और फिर तुम्हारे घर के ye ka ne ko ni ima ifa ay yoro fodi कहीं कुछ तो ko ba yoro fuye तुमने रोहित और सोनिया को एक साथ एयरपोर्ट पर ede kiza jatiri gala ko ne do फिर तुमने उन पर गोली चलाई mun yachi और फिर तुमने मेरे घर के फोन को kabla टैप करने की कोशिश की tendigu blane ga da famela jelela ko ne ofene लेकिन कदम भी मेरे साथ कदम तुमने रोहित को अपनी आंखों से देखा था ay ko ne ma ye de ma o do ti anu fe de सर क्योंकि तब तक ko ne ti ko ndi ne de nya ayu मैंने एक kabine wati jume na shubi कि मरा हुआ आदमी ni sara जिंदा amena कैसे दिखाई देता है ale te अब तेरे दारू पीने का असर ye है mi fe jugo de mi मेरे e दारू ko का se क्या ko संबंध de है मैं कोई ne अंधा de हूँ nya ye ne अपनी ti nya fi आंखों do से nya देखा है nya de la boy होते ma fuyi ma fuyi अगर रोहित जिंदा होता na so me balo la sama so सब an shima sefla
ai ne ai chama sura be ko musoro अब खड़े खड़े मुंह क्या देख रहे हो tara ne flere ta ai ka dan dem to ni ngana na jo टेंशन मत ले मिल जाएगी an soda de ni ये तो वही लोग ai ko ai mi ke zetin nan da ya ne ta fa mu an soda la शायद तुम्हारे घर आने का इंतजार anu anu go inje ndada ni go ferege lodo ni go nyaga me dedo लगता है घर के बाहर पहरा लगा रहे हैं famo bi fambe कहीं डैडी को तो खतरा नहीं ko ne fate gira gira la लगता है मैं पुलिस को इन्फॉर्म करना चाहिए amada police la amada police sola oh ni ota to awo ki mena nyege na kujugu abe na nyege kele le taya kuna ile mako bi nyege na oh do ere wa do la de सब लोग के लिए हवलदारों के लिए hello John B ai ne malangolo jume ka nyege nda kungu ठीक है awo nyame mikono akera kui ba na manyeni ma kera kui देखिए इंस्पेक्टर कुछ बदर की माई हमें कंप्लेंट लिखवानी awo ngoni sirana de aunana ne talan fe tentubi awo kone ado और ये पुलिस awo ye police da ta jume एयरपोर्ट पे aya nyefo फैसिलिटीज होती है ना aya nyefo लोगों के awo लिए nye bala ko ni जो खड़ा होना चाहे वो awo खड़ा ma हो chama गया, mina बैठ na ga गया। ku ya Enjoyment होती da है ma और nyana bo यहाँ, nyega wono mo देखिए इंस्पेक्टर awo साहब espede na हम me एक प्रॉब्लम में aun de bali banadi awo kun lo bala aya joni mbora nyegen ni nyegen ji mangani ya ni na ga tike boto esa ama boli bi देखिए इंस्पेक्टर aun ta ina साहब jesa हम इतनी देर से आपसे कुछ कहना nyama ere di jo bi kam boni ki sei सुनने समझने की kuni tiga mi mfamu eka kula मैंने तक ne ere di akili sigile bate meka क्या है anyefo देखिए कल रात को जब bano हम दोनों ne इंटरनेशनल bi gere एयरपोर्ट से gere बाहर la आए थे तो किसी ने kamni aeroport la ne jigina doro देखिए किसी ale bi ने ka joni na je kagere jugori हाँ परब ibi akili to ala ये सोनिया ni sonia de रोहित ni नाम के oro लड़की je के साथ भाग गई ame ka ni mafla de nyini इन फोटोग्राफ्स की कॉपी करवाओ और सभी mu पुलिस yede स्टेशन पे भेज दो ibi akili to ala kosobe याद रहे ये दोनों जहाँ ame कहीं ku भी नजर nyini आए chuga bela jelila उन्हें फौरन गिरफ्तार कर लिया जाए। ganga mine ni flash ke lande ale ka biro ko le di देखा है kone ni we वही तो सोच रहा हूँ sabe सर। अबे तो जल्दी awo ku be mi चिल्लाइए बस सर मैं ऐसी पोजीशन में ko हूँ ka buku tia ere ko ni abe balne la wo nunu na nganye la kanye chafu ये इधर ही ube usigile me uflani nga biro ko na ube कहाँ गए हो ube mi हाँ? परब जी तुम्हें पूरा यकीन है ये दोनों थे me ni flabi ai ध्यान से देखो uye ko uye ke nemu jigito nemu ubola unye da suneka ubola राइट ले umaja na tukuko umaja tukuko setega nukola ba sonia anara chopra ambola ambena ni sugar galawi aja kami jamala amedu oge ये पुलिस हमारे पीछे क्यों kumuna पड़ी है? ubano feta समझ में नहीं आ रहा kuna ere मुझे तो de कुछ समझ में नहीं आ रहा kuna tika fuifa पुलिस भी पीछे पड़ी है और गुंडे भी polisu bango bandu bango toni fle aka jo uruti daga wuli terige jo onya da rajiga o fele fe uruti du akira koi चलो kanga bo jo uruti uruti fle ai terige do toni तू किधर चला ai filana ma akira pare koi amiti banana de kabni tara makuma se foi tai काय का वास्ते ni ma ferege amiti और अमित तेरा na छोटा so भाई idogoni वो तेरा मौत का खबर सुन kabni ka saya fora
Adam Nala. Agra bare ko finya gai. Hambe Amina hambe jorla. Nasosa. Ne devle. Antika avionia. Nikadi de. Ni avioni. Ai mafgo mai ikoro ko meri sangadima. Nyata nyona veku. Ngai le awo. Abgo chukudi. Ya meti mo ko deni shila tu.